Sigida mɔgɔw ka fɔ la o masini ni binkani n'a ɲɛfɔra ko bɔnbu nga a cogoya tigitigi ma dɔn grenadi nɛgɛmafan wala gɛlɛden walima fɛn wɛrɛ o fana ye jogini 15 ɲɔgɔn kɛ kasara nin kɛra Libi sahelifan na Rutshuru mara la Goma worodugu fɛ Kivu kɔgɔduguyanfan mara faba mara min tɔrɔla kabini san 2021 san laban na M23 murutilen fɛ n'o ye mouvement du 23 mars laɲini duguden dɔ y'o bɔnbu dɔ ta foro dɔ kɔnɔ k'a di milisi mɔgɔ dɔ ma dugudenw tɔn ɲɛmɔgɔ Justin Mwagaza y'o fɔ AFP. Milisi nin ye mugu pɛrɛnta nin minɛ o laban nin pɛrɛnna mɔgɔ 2 minnu tun bɛ u kɛrɛfɛ olu sara o yɔrɔnin bɛɛ la a y'a fara kan wa yan Kabizo kɛnɛyaso kɛrɛfɛ an ye mɔgɔ 7 bogotigini dɔ fana bɛ yen min sara sisan dɔgɔtɔrɔso baarakɛla dɔw y'o fɔ alamisa sɔgɔma jogilenw cɛma dɔw ka bana juguyalen don a y'a fara kan kɛlɛjugu min kɛra salon olu ye Kongo fanga ka kɛlɛcɛw kunbɛn M23 murutilen kama minnu dɛmɛna Rwanda fɛ ka kɛ ni kunnafoni falen suguya caman ye duniya kɛlɛ ka dɔnikɛla fana b'o la kɛlɛ banbali dɔ kɔlɔsira kabini marabolo fanga dɔ bilala ka bɔ parafina kɔrɔyanfan fɛ nga kɛlɛ bɛ senna tuma dɔw la murutilenw ni marifatigiw cɛ minnu b'u yɛrɛ kɛ faso kanubagaw ye kɛlɛ nin ye mɔgɔ 100,000 caman bɔ u ka yɔrɔw la ka adamadenya gɛlɛyaba lase u ma